سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير اللهم أنت الله أحد صمد فرد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا
فيسر لنا أمورنا فإن تيسير كل عسير عليك يسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنفوني أنبو أنكرو لمن كلاب بلا كفني أمي كيسيني نيماني سبتي فولي لسي أو ما أو سيرو أو كجرو أو مكيرو أو كبريرو نيجي فولي مي ني على فولو كسون هرماي نيجي فولي أرجينو كنا دوم كتو ما كم فولو نيونجه نيجي فولي أرجينو كنا دوم بدو دومي أرجينو كنا ملكاو بو كمبني نكما كان سنمان ديودي كيسي فولي. Alhamdulillahi rabbil alamin. Foli senman kɔfɛ an faw ni an baw an bɛ tila fana ka foli lase aw ma ka bɛn aw ka waatiw ma ani tan minnu bɛ ta aw bolo ka aw kuloma dɔ an bɛ Alahu Taala dali ka nin kɛ aw bolo ani ne yɛrɛ bolo daluya ye. Alahu Taala bari Ala kana to a ye k'an ma daluya an kan daluya ye. Ni Alahu Taala sɔnna bi baro dɔ bɛ an bolo bi nin baro an y'a lamɛn ni latangali lamɛnni ye o de ye Alahu Taala wele cogo ye. An bɛ Alahu Taala wele cogo di? Weleli yɛrɛ ka kan ka kɛ cogo di? An ka kan ka tɛmɛ yɔrɔ jumɛn na ka weleli kɛ? Ka d'a kan an bɛ waati min na bi kumaw cayanin bɛ. Jani ye Alahu Taala wele ko f'i ye ko dɔw de dɔn fɔlɔ. Ala wele fana ko koduw de b'a la. On entend ça à longueur de journée. Tu peux pas invoquer Dieu. Il faut connaître, il faut maîtriser les codes. Kodi koni yɛrɛ nana kɛ wari ɲini sila de ye bi. Et ka Alahu Taala fana wele au fana y'a ta codie pour invoquer Dieu, pour t'approcher de ton Seigneur, il faut aussi passer par des 1000 chemins. Ou bien, est-ce que Allah mi andan ou Allah le wala malagbara lebe? Bi, akela sababu ye karamoko ka mananku be sorlo lela. Ah, nete Allah to ni dima de, fiye ni ne kenni, subhanallah. Nete ni dima de, fiye ni ne kenni. Raison pour laquelle n'ame kuma wati aman jija ka an kosegi ka ala kara lajɛ sallallahu alaihi wasallam duwawu minnu tun bɛ fɔ a bolo a tun bɛ duwawu minnu di a ka sahabaw ma yala o condition ni critères le tun bɛ kira bolo wa jana ye duwawu di mais alhamdulillah olu fana tɛ anw don parce que adamaden ni k'i ka diina faamu ele tɛ to faliya la lui là il a un nom ala tɔgɔ dugulen tɔgɔ dɔ b'a bolo ko sekireba don a t'a di maa ma ten dɛ n balimakɛ i t'i dusu suma. C'est des choses qui ne doivent plus te prendre. C'est des ko ko bɛ kɛ sababu ye k'i ka nafolo b'u kun kow don. Donc bi ni Alahu Taala sɔnna ces gens de pratique là an bɛna nin pratique la tabali kan ka kira ka pratique la tabali kan kira tun bɛ i basé mun na ka duwawu kɛ ani ka adamadenw lalɔnniya duwawu la. An faw ni an baw ni duwawu disela mɔgɔ ma walama ala wele kɛla k'a fɔ ko condition de b'a la i nana ɲini maa min fɛ ou bien maa min bɛ fɛ k'a d'i ma ele yɛrɛ y'i sigi k'i yɛrɛ ma ɲininka yala est ce que an ma don commerce bonda kɔnɔ wa est ce que nin ko yɛrɛ ye ala ko ye wa e ko ala dugulen tɔgɔ dɔ b'a bolo o kosɔn n b'a fɔ silama bɛɛ ye maa maa bɛ nin kuma sugu ɲɔgɔnna fɔ c'est comme i y'a fɔ de ko ala kɛra maa bɛɛ f'i ye mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ ko ala dugulen tɔgɔ de bɛ ale bolo ele y'i kɔsegi ka taa kira ma sallallahu alaihi wasallam nin ciden belebele ye nin bɛɛ fɔ an ye il a tout dit il nous a tout détaillé mais comme l'être humain même est toujours assoiffé adamaden yɛrɛ cogo de bɛ nin ye a tulo ma deli ka min mɛn a bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna de mɛn donc a bɛ to nin ɲɛɲinini de la ka taa yɛrɛ bila bonda la ko min kan ka ala dugulen tɔgɔ dɔ ɲini min kan ka ala tɔgɔ dɔ ɲini hali ni maa y'i wele téléphone na ko n ɲɛfɛ ye ala tɔgɔ dɔ di yan mɛ n yɛrɛ sabati min kan n'i ye ala tɔgɔ dɔ d'a ma kira ye min ɲɔgɔnna di a fari tɛ foni parce que lui s'est dit quoi moi je connais déjà ça quelqu'un m'avait déjà donné ça a bɛ ko dɔ le kɔ min ɲɔgɔnna ma mɛn fɔlɔ a tulo ma deli ka min ɲɔgɔnna lamɛn ale bɛ t'o ɲɛɲinini de la a tulo bɛ na ko dɔ mɛn min ma sabati ala kɛra la sahabaw ma lakale ka bɔ kira yɔrɔ ale fana bɛ i basé o de kan nin cogo de ye ten nin wuridili cogo de ye ten i tɛ nin wuridili kɛ f'i ye nin de kɛ an b'a fɔ ko ninnu si tɛ sababa ye k'a fɔ ko ka ala tɔgɔ wuridi condition de ye ten i ye tɛmɛ nin sira de kan f'i ye kɛ nin bonda de ye n balimacɛ ninnu kɛlen bɛ ka kulon k'i hakili la i tɛ segin ten ka na sunna ma i y'i yɛrɛ bɔ bana la parce que lorsque nous sommes malades ni bana bɛ adamaden fari la i t'a dɔn le fait que tu crois à ce genre de choses là on te manipule à chaque fois
Et avant de prendre ces zikrs-là, chez nous, il faut passer par là. Il faut être à côté de la lumière. Il faut acheter des bougies. Il faut venir dans une maison. Il faut avoir une lampe à côté de toi. Il faut katasuma blani soula. Donc kosugu ni ne kadi adamaden fana ye comme me wara adamaden haklima. Ni nyanamaya tola ni bonda kono. Koko mystiku de kadi neni awi. Aw me sebe di ko mystiku de ma. Anya donc afoko aw yera manka dina famu. Kira sallallahu alaihi wasallam. Ni ya ka nyanamaya laje. Kaka passage laje. Ka kuma kan laje sallallahu alaihi wasallam. Ele yere be seniya kaboni barabela. An fawni an baw. Ka Allahu Ta'ala wole condition du mambala. Amena do Qur'ana kono. Allah même est mieux placé que tout le monde. Ka Allah wole ni condition de bala. Karamoko kenime ka fomi ke ko kodile ala kola. Ni tuyambala ame Allah yere manyininga. Kadaka Allah le kuma kan dafa ni me. Kuma kan ka son herma de Allahu Ta'ala tay. Si réellement il y a des codes, il y a des chiffres, jani Allah wole ke Allah lui-même il va nous dire ça. Mais ni Allah m'a fait agni, ni on tourne ko anya donc a faut qu'on kela yere kuma juye. Oko so slamo, anka dina ni makobe famunina. Anka dina ni makobe nyenyinina. Anka dina ni makobe dina ni famille ko yere nyumala anyi sa kela saya e an soro kanto akechuko nyumana na kela te anjurike sayala. Mais kanto ni dina bonda kono, hakilu le bile manipuler. Kuma kan ne be e manipuler. Kuma kan minu do sababa tala senta koro daluya tala o kuma kan minu ne fana kadi eye e fana ya don ka fo e bena ki yera kuma juba e kiyamado o kuso an fawni an baw amina Allahu Ta'ala manyininga ala ele be woledi ala an yi ka jonde an yi islamaw de ala an kaka kile ala wole jodi ala dan fen do ko an ma dugukolo ko kan ki ele ala tese wolela fo anye temeni chiffre dawde anye temeni kodi dawde fiye na nini ne ni mana nini ala to mi men ne bolo ka di men te sa ma sorola ama fiyo e karamo min kanime ka maula sunima ame e yere wole ki fana ka karamo wole ki ka sheku wole e ye loni tamin fe fana ya tamin fe an yere bebe fara nyon kan komi an ye kalandew ye an mena ala yere manyininga ni jobe aw de fe wala ma jobe Allahu Ta'ala de fe Allahu Ta'ala bena nakana neni aw bo o kono na filibala ni Allahu Ta'ala sona insha Allah amena do anka wala dala ok le prophète il est là sallallahu alayhi wa sallam Allahu Ta'ala sabatini me ala bena kuma nyasi Muhammadu ma ala mede Allahu Ta'ala be kuma kan fo Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam maw bena na manyiningali ke ñiningali bena ke ka ñiningali ke Allahu Ta'ala ko yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun Muhammadu obini manyininga lola ani loto na ñonaw ani sobo na ñonaw obini manyininga afoye ala ko Muhammadu ni ñiningala ya foye ala bana aya gberela ako wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'af Muhammadu obini manyininga ni fanana afoye ko nini koko be manyininga ala kerala ala ba fo Muhammadu ma afoye anya lamede ne ala kuma kaninta ya foye mais billahi subhanallah Allah Ta'ala semin kala wole lima ka ala batu ka ala wole ka duwa ke kinyasi alama Muhammadu no yi manyininga ne Allah Ta'ala la afoye ko ne Allah Ta'ala beti alamo fode ala benana kana an hakulu dayele ka huyira anna ka fo ale ala makobe awne ka duwa wula ay ke direct sans intermédiaire Allah Ta'ala ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa idha sa'alaka ibadi anni Muhammadu nene Allah Ta'ala ka jonjon yimma nyininga ne alala akaramo de wa akalande ne wa annafolotigi de wa asenekela le wa farafine wa afaragbele wa jonjon mene ala ka jonyala dugukolo koka emi me Belgique ekodo emi sigini me Lagna ekodo emi sigini me Cameroun ekodo emi sigini me Mali ekodo emi sigini me Côte d'Ivoire ekodo emi me Afrique fanfa koni mama ye Allah Ta'ala manyininga Muhammadu la
wa idha sa'alaka ibadi anni ne ala ko keto ko fole yeme manyininga e Muhammadu la kabene ala welema ikakanga jabi mani ala ma fa Muhammadu afo yede la subhanallah ala ka kodi ko boy ele do ka karamo ko nebe ala to ni ndima ko kodi le bala ala yera ko kodi tey ni manyininga la Muhammadu afo ye ala yo kuma kan fana boy ele Muhammadu ta afo ye de ne ala le bena ni jabi direct sans intermédiaire sans code subhanallah. On dirait Dieu il a plus besoin de toi que de passer par quelqu'un d'autre. C'est comme Dieu il veut t'entendre, il veut t'écouter. Dieu veut t'écouter sans intermédiaire. Dieu veut que tu l'appelles, Dieu veut que tu l'invoques subhanallah. Mais on y en a nimbeko itigi mako bila aye fe ya wole akanime ki ka wole li makono ele beti rebla kono na filit mana ko tun ko kodi. Est-ce que Dieu t'a parlé à faire des codes? Passer par des imams, passer par des cheikhs pour qu'ils vous donnent des codes pour que vous m'adorez subhanallah. Ala kuma kan kasenima abe comme l'être humain adamaden personne adamaden tefeka ala yere wole direct Allah ta'ala ko wa idha sa'alaka ibadi anni ni aya be kala ambolo man kakan katasini ni ala ni aya fa inni qarib Muhammadu afo ye kone ala kasuru la mo fode nine Allah ta'ala manyini ngala e Muhammadu la nine ka jon ye ne manyini nga ela ala ma fa Muhammadu afo ye kone ala kasuru la de Allah ta'ala ko ne ala kasuru ola ayere ma Muhammadu to fo ni yoronina fa inni ne ala qarib kasuru ola amada umade ujibu da'wata da'i ne Allah ta'ala be jabili ke woleli kala ka woleli la ni ne ala wole ka sika bo ila ika woleli la ki bo kono na fili yere la ki bo yila ni miriya bala Allah ta'ala ko ujibu da'wata da'i idha da'an ne Allah ta'ala be weleli kala ka weleli jabi no ne Allah ta'ala weleli kala Allah ta'ala kamedema. Allah il s'adresse à toi. Il t'a pas dit par intermédiaire ou passer par quelqu'un ou quelqu'un te dit non il faut passer par moi pour que je te donne les codes. Non, ça n'a absolument rien à voir. Demande Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala weleli. Tu peux l'invoquer en BT, tu peux l'invoquer en berset, tu peux l'invoquer en malinké, tu peux l'invoquer en peul, tu peux l'invoquer en chinois, tu peux l'invoquer en français, tu peux l'invoquer en anglais. Allah Ta'ala kukone Allah Ta'ala kasuru. Donc, Allah Ta'ala est ma côté intermédiaire. Il t'a déjà confirmé ça dans le Saint-Coran. Si à partir du moment que Dieu lui-même te dit dans sa parole qu'elle est le Saint-Coran, qu'il est proche, il est à côté, il te regarde. C'est comme Allah, il attend ce que tu finis net, il te répond. Mais avec ces genres de versets, ni aya suru beneni au bolo, slama ou bolo, slama ou de coco lu konona filinime dwa ukola. Slama ou coco lu konona filinime dwa ukola. Kasoro dwa ubeke kam mansa min segere o mansa ko kwa le kasoro ana. Qarib nkasuru ala ujibu da'wata da' be woleli kala ka woleli jabi kasika bila niya wole ka bi jabi anfawni ambaw ni nye hakilla di belebele e benin kalama ne benin kalama nuha wala ma ibrahima atmela filla tasma la watimi kisani ndogante ma foila Jibrila nanao melekaw nana Ibrahima manyininga ala de melekaw chikana o be nana le kana Allah Ta'ala ka nyamariya la bori Ibrahima munkadiye anya la jamauka Ibrahima ba donc a fo melekaw bola ala de yoro meleka nu fana majigi o yerema o jigila ala ka nyamariya le kono ko kana le Ibrahima deme abena lafili tasma la sise awiye Ibrahima laje Kaka woleli laje. Ibrahima aussi ne veut pas passer par des anges. A te fait qu'à te meleka ou fait.
ale yɛrɛ fɛ ka ala de wele direct a ko di a y'i ɲasi Allahu Taala le ma nin bɛɛ bɛ mun yira ne ni aw la souvent ala il a besoin de toi souvent e yɛrɛ ka weleli direct sans intermédiaire i bɛ min kɛ suseli la k'i bolo fila kɔrɔta i ka suseli kɔfɛ ala makoba de b'a la i bɛ min k'i ka faridaseliw kɔfɛ k'i bolo jan ka ala yɛrɛ wele ka ala wele Allahu Taala makoba de b'a la ele bɛ duwawu minnu kɛ i yɛrɛ kun ye ka Allahu Taala matara i kana jɔn ala dɛ o yɛrɛ fana ka di Allahu Taala ye kosɛbɛ Allahu Taala ye mun kɛ mɛlɛka minnu nana Ibrahima ma Ibrahima ko k'a mako t'olu la mɛlɛkaw mana o yɛrɛ ma dɛ Allahu Taala ka danfɛnw ni mɛlɛkaw ye ka na Ibrahima dɛmɛ mais Ibrahima ko ala a ye intermédiaire bɔ yen mɛlɛkaw tun ye intermédiaire ye a ye mɛlɛkaw ka olu tun ye ale ni Allahu Taala le cɛ Ibrahima ko di ko ala silamɛw ja waati dɔw la Allahu Taala yɛrɛ wele direct k'i dama kasi ka Allahu Taala wele ja ko belebele don masa Allahu Taala masaba masa setigi a ye mun kɛ Ibrahima mako b'ale ala yɛrɛ de la a mako t'ale ala ka cidenw ka madɛmɛ na dɛ ale ala bɛna ka kabako ko belebele labori sisan Ibrahima ye min ma ɲininka Ibrahima ye Allahu Taala wele a ye Allahu Taala wele masa Allahu Taala y'i kanto tasuma ma o ma kɛ ni mɛlɛkaw ta ye dɛ ala yɛrɛ de ye nin fɔ k'a ɲɛsin tasuma ma Ibrahima ko di hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbi Allah ne bɛ n jigi sɛmɛ ala de kan ne bɛ n yɛrɛ kalifa ala de ma ala de ye kalifalaw ka sɔn hɛrɛma ye Allahu Taala ye mun kɛ a y'i ɲɛsin tasuma ma Allahu Taala kumana ni tasuma ye a ye yamaruya di tasuma ma tasuma m'a fɔ n ko mɛlɛkaw y'a kɛ dɛ tasuma kɛ Ibrahima ma bardan wa salama kɛ Ibrahima ma kisi ani sumaya ye sumaya ni kisi ye donc nin yɔrɔ bɛ mun yira k'an na Ibrahima ye Allahu Taala wele a mako tun bɛ Allahu Taala yɛrɛ ka intervention de la an faw ni an ba an ye segin dɔɔni ka na an ka seli la k'a yira ka ne ni aw la k'a fɔ ko ala mako bɛ ne ni e ka duwawu la an ka weleli ka Allahu Taala wele k'a matara komi a yɛrɛ ko ni n ka jɔn ye ma ɲininka ne ka jɔn ni ala ka surun la o misaliya yɛrɛ terre à terre le an bɛ don an ka seli kɔnɔna na tuma dɔ jamana dɔw bɛ seli fana seli waati le la nin jamana dɔw tɛmɛn'o ka fajiri seli la dɔw banna o ka safo seli la dɔw banna o ka fitiri seli la n bɛ misaliya ta ne ni e maa minnu y'o ka seliw kɛ bi i jɔla k'i ka fitiri seli alhamdulillah est ce que ne ni e b'a dɔn a kɛla fitiri a kɛla safo ye a kɛla seli fana a kɛla lansara a kɛla fajiri k'i ka seli nin na i ni Allahu Taala le tun bɛ kuma na intermédiaire tun t'an ni ɲɔgɔn cɛ est ce que i b'o kalama wallahi intermédiaire tun tɛ yen a bɛ kan k'i lamɛn a bɛ kan k'i jaabi jakow ka di Allahu Taala ye ka Allahu Taala wele sans intermédiaire ele ko i ka seli la ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in e bɛ kan ka nin fɔ ja e ni tigi le bɛ kan ka kuma lasigi e t'a kalama ala y'o fɔ an ye hadisi kudisi kɔnɔna na qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni ala ko a ye seli min bɛ kɛ ne ni e bolo a ye seli lakilan fila seli parti dɔ bɛ yen ala ko k'o y'ale ta ye ele de bɛ seli kɛla dɛ mais i ka seli lakilanin bɛ fila le dɔ ye ala ta ye dɔ ye ele ta ye o kɔrɔ ye di ele bɛ kuma ala fana bɛ kuma monsieur Diané qu'est-ce que tu veux dire en priant Allah nous parle subhanallah en priant Dieu te parle en priant il n'y a même pas d'intermédiaire en priant intermédiaire ala kenime ki lama kenime ki jabi subhanallah seli ye bato pilier belebele do ele koko alhamdulillahi rabbil alamin tano be Allahu Taala yi dan fem be ma dan fem be tigi Allahu Taala be sin ki jabi majadani abidi hamidani abidi muso min lo de men selani akane ala tano sisen parce que ko di ko alhamdulillah rabbil alamin tano be alay ele ko ko tano be Allahu Taala yi dan fem beti ele be sella yo fo arabu kana alhamdulillah rabbil alamin
Allahu Ta'ala fana b'i jaabi i bɛ ban aya kelen na Ala b'i jaabi tuma dɔ i tulo tɛ Allahu Ta'ala kumakan nin ma Ala bɛ sin k'a fɔ hamidani abidi a bɛ sawa ne Allahu Ta'ala ka jɔncɛ dɔnnima ka seli la a ye ne Ala tanu oh il vient de louer son Seigneur il vient de louer mon nom a bara ne Ala tanu alhamdulillahi rabbil alamin ika alhamdu min bɛ fɔ Allahu Ta'ala b'i jaabi hamidani abidi nga jɔn a ye n tanu e muso min jɔnni b'i ka seli la Ala bɛ nin de f'i ma i ka seli kelen-kelenna bɛɛ la nafila seli le wa farida seli le wa manda ma n'i bɛ Fatiha kalanna Allahu Ta'ala b'i kuma ɲɔgɔnya sans intermédiaire y a pas un imam qui va intervenir pour toi y a pas un cheikh qui va intervenir pour toi tu es en contact direct avec Dieu il te regarde il t'observe tu es devant Dieu tu es en train de faire ta prière dans 22 ni Allahu Ta'ala cɛ nin yɔrɔ la alhamdulillahi rabbil alamin o ye ne ta ye Ala fana bɛna a ta fɔ hamidani abidi ni Ala ka jɔn ye n tanu ni ko arrahmani rahim o parti ye fana ta ye seli la Ala fana ka parti Ala bɛna na o fɔ sisan arrahmani rahim duniya nɛɛma mansa don lahara nɛɛma kɛrɛkɛrɛ ni mansa don ele y'o de fɔ sisan Ala fana bɛna i jaabi sisan ne Allahu Ta'ala ka jɔn asna alayya abidi jɔnni dɔ bara ne Allahu Ta'ala tanu a bara n ka fonisereya ko fɔ n ye a bara n seniya ko ne de ye nɛɛma mansa ye Ala le b'o ele jaabi la ten ele kɔni bɛ seli la dɔrɔn alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim Ala b'i jaabi asna alayya abidi Ala fana k'a parti fɔ maliki yawmiddin Ala tajuru saralo mansale Allahu Ta'ala tajuru saralo mansale Allahu Ta'ala nin yɔrɔ le la Allahu Ta'ala bɛ sin k'i jaabi majadani abidi tunya na ne Allahu Ta'ala ka jɔncɛ min lɔni bɛ ɲɛ monsieur Diané min lɔni bɛ ɲɛ monsieur Traoré min lɔni bɛ ka seli madame Keita min lɔni bɛ ka seli madame Sila min lɔni bɛ ka seli madame Doumbia min lɔni bɛ ka seli Allahu Ta'ala b'a fɔ majadani abidi a ye ne Ala ka mansaya gbiliya a ye ne Allahu Ta'ala kɔrɔta a ye ne Allahu Ta'ala ka bonya diya parce que n'i ko ko Maliki o ye mansa de ye ale le kiyamalo mansa ye ale le tajuru saralo mansa ye ele k'o fɔ i ka seli la i k'i ka parti fɔ Ala fana b'a ka parti fɔ majadani abidi subhanallah wallahi n'an bɛ seli nafa lɔn k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ kumana n'an ye Ala kɛlen bɛ k'an jaabi a parti kelen-kelenna bɛɛ la an yɛrɛ bɛ diya sɔrɔ an ka seli la ka d'a kan an bɛ kan ka min kɛ ko belebele le majadani abidi Ala bɛ sin k'a fɔ arabukan na al-majid o ye bonya ni karama de ele ko maliki yawmiddin y'a ka mansaya ko fɔ kiyamalo mansa don mansaw ka mansa don belebele don mansa tɛ mansa min ka mansaya kɔ tajuru saralo mansa lo mansa fana b'a fɔ ko jane Allahu Ta'ala ka jɔn min ka kɔrɔta dɔn a bɛ n ka mansaya dɔn a ye n ka gbiliya ni n ka bonya ni n ka karama diya ele bɛ t'o la alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نيو فنفضل على تعالى بافو للعبد ما سأل إياك نعبد وإياك نستعين على أمي إلي على تعالى دباتو أمي إلي على تعالى دباتو وإياك نستعين aw me kila ka dɛmɛ ɲini kɛ Allahu Ta'ala de fɛ iyyaka na'budu Ala anw mako tɛ maa foyi la iyyaka a bɛ komi n'i y'i kun kɔrɔta ka sanfɛla lajɛ k'a fɔ Ala ne bɛ ele bato la i ma tɛmɛ mɔgɔ fɛ dɛ i ma tɛmɛ maa fɛ ko ka Ala wolo i ye dɛ iyyaka na'budu iyyaka na'budu anw bɛ bato kɛ iyyaka ka tile Ala le ma wa iyyaka nasta'in anw fana bɛ dɛmɛ ɲini kɛ an haju la an hamina ko la an gamin ko la an ka problème jɔ an b'a bɛɛ ma ɲininkali kɛ Ala le fɛ
ni bano fana fola iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iklomalo ko sala bini jabi ele ka parti fro ibi klomalo Allah ta'ala ka parti fana Allah ta'ala be singa fi lil abdi ma sa'ala ne ala ka jon yemin nyini ne fe yen wole mina sisen i hamina ko la ikube ne le bato ikibe deme nyini kan ne de fe e ma morilon ima somalon ima jotigilon ima madon ikenime ki jigisene ma minka ele yi ikuma kan dinne ala ma kibe ne de bato ka banka deme nyini kan ne ala fe ne ala fana me la yuruta iye ne ala ta'ala fana me dili kima ika soni ika nyini ngali fe la nga jon ke to soro li kala fena ay fe mi manyini ala ta'ala bo de fi regardez chaque verset quand tu parles Allah te répond alhamdulillahi rabbil alamin hamidani abdi arrahman arrahim asna alayya abdi maliki yawmiddin majjadani abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lil abdi ma sa'al nin kelingilina be ala bi jabi abela eni Allah ta'ala che ni yoronina ko di ko be yawa no ni mani na folo dina mante ala to ni dima kasoro e yere kasoro ala la kateme be ko di minini na ko di ko foite tu en foite ala ko di ko foite idu sukun lafien kira manani ko di foye ko di te hadisa te ni kira ka ko di ko fo suni kle aka subhanallahi ayo to fo alhamdulillah ayo fo astaghfirullah atuma ka to mi aya bela ka fo ni fo ani. Mais comme vous et nous, on veut toujours des choses qui sont difficiles ou c'est très difficile à comprendre. On met barakadi olila. Allah ta'ala kumanani. Et kaseli la comme ya nyininga afana ya bela ka foni dima. Anfauni ambaw. Allah wole chogo. Wole li chogo mame Allah ta'ala la. Même finir kuloma lo na kusebe. Condition nous kakan ka ke ambulo kasoro ka Allah wole amena kuma olu ka maso olu mafolo. Amono lu kan ka walada labai pour que ala yeso anna ayanka wolelu jabi Allah ta'ala ko wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i fa idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi subhanallah wallahi nini ayaf lafam yalan nini ebol falyastajibu li waliyu'minu bi alako ya wole kabi jabi ayela yuruta yi Muhammad no ki nyini ngane alala ne alaka sunu bela nga jombe o yo wole mbana mo jabi abi invité ka ta wole lima kabi jabi Allah ta'ala bana ko di falyastajibu li abi min nyini fe akoki sabedo selima abi min nyini fe akoki sundu ayi wole kana mima ayi min nyini fe ifana Allah ta'ala ka wole li jabi ikana dawma de wal yu'minu bi yelli man ya alama ka don ka foko ala le fana be ko jabi ikana do keni sikaide il faut jamais implorer le pardon de ton Seigneur avec doute. Sa miséricorde est immense. Croire à Allah subhanahu wa ta'ala, il va régler ton problème, il va résoudre ton problème sans doute. Sika kanana wal yu'minu bi ala koko ni manya keko ale ala fana me minni fe yeli man yama de ka donc ka fale ala le bakede sika buyere la wala li wati ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba awi ala ta'ala wala li wati certitude sukun kasini ne danima la ala ta'ala benanina. Est-ce que je suis en train de faire la même? Est-ce qu'Allah va accepter même? D'abord toi-même il be sikali yerema sika buyere la ala ko kiye limanyale alama limaniyata ye klafana kale ala ka wole di falyastajibu li ye ale ala ka wole li jabi ay minni fa yoke wal yu'minu bi abana fana ko ka limanyale ala falyastajibu li ko ka ale ala ka wole li jabi wal yu'minu bi kal limanyale ala ta'ala ma limanyani ne kanime ka klan chamana bi ni ma chamanye aka Allah ko fo damna ka susel damna arrivé à un certain moment il jette l'éponge. Il ne croit même pas à sa prière nocturne. Est-ce que moi la prière que je suis en train de faire la même, est-ce que Allah va accepter? Déjà toi-même tu te classes. Mais tu es un serviteur. Tu n'es pas un saint, tu n'es pas un prophète.
tu es rempli de péchés comme moi. Raison pour laquelle Allah nous demande de l'implorer. Raison pour laquelle Allah nous demande de l'adorer. Raison pour laquelle Allah subhanahu wa ta'ala, il nous ouvre cette porte-là de sa miséricorde. Parce qu'il sait très bien que tu n'es pas propre. Et si toi déjà tu te classes, si toi déjà tu t'éloignes, et si toi déjà tu ne veux même pas le faire, mais dis-toi que c'est désespoir total. Tu t'es déjà classé. Tu t'es déjà... et qui est la bonda et reconnaît. Allah m'a la bonda mais bon. Elle est bien la longue chose. Allah bidon katimokan. Et ma donc et Myriam ma famille est follow. Et Myriam que ton famille les mains que follow. Allah va bénir quand follow. Et tout ce que tu fais, et tout ce que tu vas faire, et tout ce que tu penses qui est toi, car Allah va bénir quand follow. Dieu te connaît plus que toi-même. Désespoir quand on a tombé ban Allah voulait ma. Vraiment les djulumu ka chatoro est-ce que Allah bina au blabla. L'être humain shaitanaka surila. Ni yɛrɛ ala ko ta baara ni foti la dɔrɔn e segin kana ala taala ma o yɛrɛ le ka di ala ye hadisa bɛ nin ko fɔ an ye ko ala b'a bolo dayɛlɛ ya bɛ sotu ya daw a b'a bolo jan jɔn ye mɔgɔ min ka kojugu k'a yɛrɛ la sɔgɔma jani wurada ye se jani dibi ye don ala bɛ sin ka na ko il sait que mon serviteur, tu t'es fait du mal. Donc, je suis là pour toi. Reviens vite vers moi. Je vais te pardonner. Qui nous a dit ça? Dieu. Tu t'es fait du mal la nuit. Et puis, Allah souffre. Allah besinga. Ya besoto ya daho. Hadisa kotele. Ko Allah ba bolo la foni. Ka foni komite. Subhanallah. Abe jone la benani. Dulumuntaw. La hawla wa la quwwata illa billah. En sachant très bien que ces serviteurs sont sales. Ils se sont fait du mal. Ils se sont noircis avec péché. Avec tout ça, Allah les accueille avec un bras ouvert. En les lançant ce message-là, tu t'es fait du mal, viens vite. La hawla wa la quwwata illa billah. Salamu Allah ta'ala masabade wallahi. Allah ta'ala a fourni ka beaucoup sebe i b'a sɔsɔ a b'i yela sɔsɔ la i bɛ ala kotaw kɛ ale yɛrɛ bɛ ban fana kɛ a y'a hinɛ bolo dayɛlɛ i ye k'i ye na joona tu peux accueillir quelqu'un qui t'a fait du mal, quelqu'un qui a fait du mal à ton enfant, quelqu'un qui a fait du mal à ton mari ou à ta femme, et que cette personne-là vienne comme ça chez toi avec, tu sais très bien ce qu'il t'a fait, et tu dis à la personne, reviens, je vais te pardonner. Si c'est nous les humains, on n'est même pas prêts. Mais Dieu, avec tout ce que nous faisons comme Allah Kotabara, il te dit, Najona, Abba, Abolo la Founier, qui est allé à la Ta'ala. Ne wati yɛrɛ la adamaden yɛrɛ ma lɔn k'a fɔ ko ala ma korona k'a ye tubi joona a mako b'i ka tubi la a mako b'i la teriya bolo ma nin baara kɛni kɔ i bolo a ye fɛ i ye na ye décision kura ta i kana segin a kan kɔ subhanallah a yɛrɛ k'i ma kuranna kɔnɔ a k'i ma i y'a lamɛn kosɛbɛ tuma dɔ julumu wara bɛ se i fari faga la i bɛ désespérer. Ah, vraiment, est-ce que Kiyama koni mina diane lawa? Est-ce que ala ngala soso kacha ngala wole kado baraji batembolo maube suna nete sundo maube seluke ne yerete saraka bo ala? Est-ce que ala bina yafane mawa ala kimao? Adamado qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim Muhammad afoyi minu ye chienin ke ka oyoro kun tonyo no danin tala ka fo ne ala be se ya falo ma ko olu yere jigu tiela o jugu misenyala chez eux c'est impossible, Allah va jamais les pardonner. Non ima Allah taala lo alibi wallahi ba batula me ali sinima Allah taala lo mansa jone Allah taala ikloma lo ko sebede samu rebe Allah soso la sam binani be Allah soso la sam biduri be Allah taala kan ka soso esi la londo kambiri yere ma. Est-ce que ne rebe do arjina kono wa ala te fe yeni kuma fo abe mi fiye la taqnatu. Il sait très bien que désespoir les blato et dusukuna ala kwima o jigitige min na to ilani wati la ala ko kikini jigitige he masani do kan
e y'i si ban sɔsɔ la a bɛ tila k'a fɔ k'i kan'i jigi tigɛ i kan'i jigi tigɛ i kan'i jigila misɛnya mun na fɛn bɛ ale ala bolo ye min ka bon ka tɛmɛ e n'i julumu bɛɛ ta ni ka fara ɲɔgɔn kan ala ka hinɛ ka bon n'o bɛɛ ye toi tu pèses combien? Peut-être quand tu montes sur bascule, peut-être tu pèses 70 ou bien 80 kilos. 80 kilos de ta tête jusqu'à ton pied. Et qu'est-ce que tu peux faire pour récompenser Dieu? Il t'a donné la vie, il t'a donné la santé, tu respires, tu marches, tu manges. Ce qui t'a fait, c'est Allah qui t'a donné tout ça. Il peut abaisser ni bem nani la yoro ni kele. Mais ni bena ta ni bebe ni ebola me kanga soso. Kasoro ala soso mai. Ni be ko fe ala taala ko kiki ni jigiti. Ala ikelanga masaudi ala ye. Ika ala ya ami fo. Dante foli mina ni ka foni seriya ba. Wallahi ala ikadi ikama jonye. Alnanye julumun tawye nante sili batula batu to yere la. Allah wallahi an sonay kam masayani ka foni seriya bamballa. Ala ika hina kabo subhanallah. Est-ce que neni suni na ka adam na ni sula fo ka ta sene nene kili labama kone ye sigiro wajibi la ka ala ka nema fo nte sente surunya la kuma te ko ka gbera la yere. Est-ce qu'il ba donc a fo ko fendo be jikoro kabino lubla la jikoro olumo kuna bo folo jikono ka o kumbla kenema olu be balo jikoro bo ka ko be ke jikoro olu tana jikoro olu wala jikoro olu fana me sakoto jikoro olu yere makote kenema yoro la kuma te ka kana nyama ya do mafle olu fana me na o miriato olu la est-ce qu'il ba do ko fleri minu be fale nono fleri minu bebe Allah taala kan nema do soro est-ce que neni e ba do ko bigan nono bela ka foni me bénéfice Allah taala kan nema la est-ce que neni e ba do ko ala kan nema do be labor la neni e yere kan na hakili selama o fana kabo na be o ye munye o de ni be min farla docteur ta ye médecin ta ye ni ye fenyuma ye ala kam masaya kelempele bo do aka chidema do ni be buru chogo mina ite ni ye farila mabe adama denna ka fo a joli be ye chogo mi ko ni keto yelate ibe ni ye nyajuma ma mais ite ni na fallo foni ni bola adama den farkolo la be farkolo la ni yete al ni bolo korota bolo be be ayerema ni tala tuguni ala kan nema min tume farkolo sabati mi ma to neni ebe bolo keta ni bana bola la kaba mawle keto neni e bolo kelata bolo ni te foyi nya tuguni ni ya la wuli abe be ayerema subhanallah ni neni ebe sunola kan ni to ana ni maw magala bolo la a chama na me blanjili la parce que magakela bolo la no wallahi ni bola farila ebe ta adama den lanin soro abiki kono ka fo ka be kanga snode abiki kono ka fo ka bani no le adesani ne le ka wuli ka soro femin tuma ke adama denyi femin tume kurando ala ka a anime o ta farla tuni no adama den foroko le lanime anya korote atese fo ikela aballa kuma aballa wulima aballa ala nya aballa ni bema ala da ni manya maka adam na ka datu adati sitatu la ko ni nema baye o ko son ala ko muhammadu ma ko nunu be ni imani nga ne ala taala kan nila ni e fenmay parce que femma kabani mbado savantado loninkela tado karamo tado senekela tado commerçant tado makaka ubini imani nga la yaudi ubini imani nga la mo ke tu imani nga la nila afo yo ko ni ne ala taala ka fenye ko alloni mene ala le bolo e muhammadu tesalona kayara kana ka fo nema dobe amba don yere kasoro abi ana mais on ne sait même pas ita don ka fo ko ni e fembaye foni nana ilo ifolo nam ibamso sukuna ibamin kadiye inana lo ifa sukuna ifamin kadiye inana lo idem kuna idemin kadiye inana lo ibalma sukuna ibalma min kadiye ko adeseni me bi ka wuli ka adama den ya kani eye autume kuloni yele min ke kwa balla o kelila bi lu fani me lu kela subundalai maw sigini me maw nana kana foli ke parce que ba donc a fo femin tumen ifa ke adama den ala yo ta ka bala o de ni ne ala taala ka masay akan nema kabo meni fonne ni eyele angana jigila tige
eminye nafolo nyini haramu silaka ye ko caman kɛ n'a ye mais kini jigilatigɛ tan b'i bolo k'i yɛrɛ lasigi Alahu Taala ma i balola o de la ye sanjiri ka kɛ o de la i tun bɛ nin de donmuso ni tile nafolo ni kelen kelenna bɛɛ sɛbɛnni bɛ Ala bolo k'i makɔnɔ mais Ala kɛnɛw fana k'i ma i yɛrɛ lasigi ale Ala ma a sɛbɛnni b'ale de bolo ale Ala le ye yafa mansa ye a fana y'o fɔ a yɛrɛ kun ma ale le ye yafa mansa ye a y'a sɛbɛn cogo min na k'i makɔnɔ ni k'i yɛrɛ lasigi ni yɛrɛ lasigi seni ɲɛna ale Ala bɛ yafa ma ka yafa bɛɛ ma a yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ suratul furqana la a ye ibadur rahmanu minnu kofɔ Ala ka jɔnsenima minnu kofɔ minnu bɛ taama ni mafa taama ye o b'o ka su kɛ Ala bato la o b'o ka su kɛ sujuru la o bɛ nafa ka bɔli kɛ o bɛ siran jahanama ɲɛ o b'o yɛrɛ mabɔ nibɔ la o b'o yɛrɛ mabɔ jɛnɛya la o b'o yɛrɛ mabɔ nin bɛɛ la walama mɔgɔ minnu tola Ala sɔ bonda kɔnɔ n'o tilala ka bɔ a la Alahu Taala ko yubaddil k'a b'o ka tiɲɛni julumu min b'o makɔnɔna a b'o ta k'o yɛlɛma k'o bila baraji bonda kɔnɔ ni julumu tun ye 100 millions a bɛ sin ka julumu ni yɛlɛma k'a kɛ baraji 100 millions ye k'a ta k'a bila baara ɲumanw ka kɛsu kɔnɔ ale Ala le b'o kɛ subhanallah i ka kojugu belebele min b'i makɔnɔna a bɛ sin k'o yɛlɛma k'o bila ɲumanya bonda kɔnɔ ka hɛrɛ k'i ye o kosɔn hadisa dɔ le ye ten ni hadisa n'i y'a lamɛn i bɛ sa wa ko Alahu Taala a bɛ n'a ka kanafu ye mun ye a bɛ n'a ka sutara labori adamaden dɔw ka baara jugu kan a bɛ ban k'olu ma ɲininka ne ka jɔn ye nin julumunko kɛ k'i to Ameriki i hakili b'a la ye nin julumunko kɛ k'i to Europe est-ce que i hakili b'a la ye nin julumunko kɛ k'i to Australie est-ce que i hakili b'a la ye nin julumunko kɛ k'i to farafinna est-ce que i hakili b'a la k'a sɔrɔ jɔn ale y'a yɛrɛ lasigi a ye julumu yafa ɲini a y'a yɛrɛ magwɛrɛ Ala la a b'a fɔ ko Ala ne yɛrɛ ɲinɛ k'a fɔ i yafa Ala ma k'a sɔrɔ ale ɲinɛ k'a fɔ ko Ala kɛni bɛ ka nin kuma kɛ public le k'a sɔrɔ nin kuma ye privé le nin kuma bɛ tɛmɛ ale ni Ala le cɛ on ne peut pas dire que Allah il est en train de taquiner ses serviteurs mais c'est une manière de faire rappeler ses serviteurs tu as fait des actes ye ko dɔw kɛ ko minnu ye Ala kota ye kiyama Ala bɛ sin k'i rappeler a la et pourtant il t'a déjà pardonné a yafali ma déjà depuis mais a bɛ sin k'a labɔ i ma i bɛ jɔn kan mɛn ya Rabbi i yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ ɲinɛ k'a fɔ ko Alahu Taala tun yafali ma Ala b'a f'i ma ko n yafali ma certes wallahi n yafali ma ye ne Ala dali sutara la n y'i sutara ne Ala yafali ma n tilala fana nin kojugu fana n y'a sutara maa ma bɔ a kalama a tolen ni ne Ala le cɛ bi kiyamalon fana n t'i lebu maa foyi ye nin bɛ to sutara bonda kɔnɔ subhanallah i bɛ adamaden a bɛ sin ka sawa Ala b'a fɔ satartuha alayka fi dunya e k'i sutara o n'i k'i yɛrɛ lasigilen ne Ala y'i sutara bi ne Alahu Taala b'i sutara yan fana a bɛ sin k'a ka sutara fɛnsɛn nin julumu kan ele tɛ kɛ mɔgɔw cɛ ma mɔgɔ minnu a bɛ fɔ o ma kiyamalon yawma tubila sarair ko dɔgɔninw bɛ na labɔ don min na k'a bila kɛnɛ ma ko dɔgɔninw bɛ bange don min sekiriw bɛ bɔ don min Alahu Taala ye e ta sutara a yafala e ma a ye ko bankuna kɛ ele ma ka kɛwale la mun na parce que i seginna ka na Alahu Taala ma i y'a wele sutara weleli la subhanallah an faw ni an baw Alahu Taala wele a mako bɛ ne ni e la k'an y'a wele Muhamadu a fɔ ye Ala yɛrɛ le bɛ nin f'i ye Alahu Taala ko wa idha sa'alaka ibadi anni américain Alahu Taala kumana dɛ européen asiatique africain Alahu Taala ko ni ale Ala ko ma ɲininka la c'est comme ne n'a fɔ e ɲɛna Ala ko nin yɛrɛ bɛ diba est-ce que Ala yɛrɛ n'an y'a wele Ala ko Muhamadu ma ni nin question sugu poseli kan ne Ala bɛna jaabi n yɛrɛ t'a fɔ n ye jaabi dɔw ma dɛ ne Ala le bɛna jaabi Alahu Taala ko fa inni qarib ne Ala do ka surun ni ɲininkali la tulo bɛ se dɔ la nin na Amérique Ala ko k'a ka surun i la i tɛ ku t'i la i t'observe
wallahi ka be ni ne Belgique ya min ka bona Belgique ya Allah Ta'ala ko koni nya wole akasuru nela emi sigini me Espagne ka sokono koni ya wole akasuru ila emi sigini me Italie ikabara yoro Allah Ta'ala ko koni ya wole ko akasuru ila emi sigini me Norvège ikabara la ala ko koni ya wole ko akasuru ila emi me Libye wala ma emi me Tunisie emi me nali bolo matubabula ala ko koni ya wole ko ale Allah Ta'ala kasuru ila emi yere be Burkina Allah Ta'ala ko koni ya wole ka kasuru ila emi sigini me Australie Allah Ta'ala ko koni ya wole ka kasuru ila ayara kodi ujibu da'wata da'i kwale Allah Ta'ala be weleli kelaw ni manyinin kelaw ka weleli no ka manyinin ali jabi subhanallah. Ce verset là ça pèse sur la balance que diamant. Ce verset là seulement il te diamant nabo dugukolo ko ka be diamant min bla bascule kan ka verset ni bla bascule kan ite diamant nabo ite sani nabo sani ni diamant min mese buliyala ni verset ye bascule ka ote ite na yedo tena ila e itigi min kida ala yere lo ko kiya wole ele ita kata dunia mansa wole farafina mansa no ma ko be ni nabi nin kenye abata ka dima kalo nata ne ma ko be ni na abata ka dima karo min tutola ibe kalo sabat da fa dunia mansa dalila ba fo ko ele lo boni me mo karo temeni ne kan ke ne mani de ma ba adama do rabo chola ma bi dalibi abi dalisini gene londo nato a chele ka dalini marasigi nela meitiki ala tete ala ko ujibu da'wata da'i ne Allah Ta'ala me weleli kala ujibu da'wata da'i weleli kala o ka weleli ne ala ba jabi quel que soit e ka demande Allah Ta'ala e on ka demande jabi est-ce que misalia malama do ni tali lo baji ko jila ki bolo do ko jila ki bolo introduire jila ko jini me kan woyo ka kla ki bolo sigi ka labo jini mi metu bolo la we est-ce que be doba ko jini baji ka jia la Allah Ta'ala fanaka on ka woleli jabi ate fosi bo ka masala ate de fosi ka masala ayra ko anye hadisi kono kudisu kono ko di adama do be farala nonka ajina wa ka adam na fa adama folo mo fo dunia la ba mo ajina ni adama do o be farala nonka mo milliard mi nyana ma ka du golo ko ka a folo mo na dunia la ba mo ajina ni a adama do ko kane Allah Ta'ala dali Allah Ta'ala ko kume be ka dali fendima ko te fosi bone ka masala ko be ko mi ni bolo do yebi seni do jila ka kla ka labo ko te foi bon ka masala ja espara ka nga taneni ebulo ala neni e ka do jabi Allah Ta'ala neni e ka haju moya o te foi bo Allah Ta'ala ka masala ja ala yere ka dali ambulo madama no te do ba ka masala o te defo bla ka masala ala yere kam man ko to de téléphone sérieux donc ira kana kaba ko yako nini bana famille nani ebolo ani Allah Ta'ala wole ani Allah Ta'ala dali ama Allah Ta'ala dali a famille ko ma ko no yambe ala mukara amena se condition ni sharatuma Allah Ta'ala be dali di ikakanga munta ka Allah Ta'ala dali kud moni kakanga sabatila ni Allah Ta'ala sona amena na kuma uluka sise a famille ko ma ko di ambe ma ala mukara alhamdulillah rabbil alamin sababu do be wala ma sharatu do be ni o sabati la nga weleli la ni Allah Ta'ala sona ala be anka weleli jabi a folo folo ye munye al ikhlas Allah Ta'ala ko fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun al ikhlas weleli kala duwa kala ma min kanime ka Allah Ta'ala wole iddu sukun seniya ala welela weleli mi mekeli bolo ya ke ala yere koso weleli mi mekeli bolo kana kani flanga fo ya weleli kana kani to weleli kana ke ka fo ala lan kani me kani ke ka soro la nyinite ala ko la nyini berede quand tu veux invoquer Dieu
Quand tu veux appeler Dieu, il faut que la sincérité soit. Yeke maye mami fota na keta kaseni avec kemin ko so de alay. Al ikhlas. Nene fana ma to bara chama mebe. Bara chama me kela be atikala la ko so de. Saraka chama me bola bi ate bola la ko so de. Mami me Allah Ta'ala wele ni ikhlasu wele li. Wallahi men kale Allah Ta'ala la. Ala kira sallallahu alayhi wa sallam badru kelefe. Silamaw mɔgɔ 313 kafuru 900 walama ka taa se 1000 walama 1000 kɔ kɛlɛkɛfɛn sugu bɛɛ b'o bolo o pɛrɛnnen bɛ ka silamaw kɛlɛ olu yɛrɛ tun kɛlen ko ka silamaya situnu nin kɛlɛ nɔfɛ kira ye mun kɛ sallallahu alaihi wasallam kira ye dusukun saniya de ka Ala wele a b'a dɔn fosi tɛ se ka anw silamaw dɛmɛ nin yɔrɔnin na fo ka Ala le wele ka Ala wele mun kan ni sincérité ye ka Ala Ta'ala wele ni dusukun yɛrɛ ye kira jɔla nin don ka Allah Ta'ala wele subhanallah a ma kɛ komi a jɔni ma ka jamaw ɲɛkɔrɔ k'a kɛni bɛ ka Ala wele min kɛ k'a b'a yɛrɛ yira ala de la la subhanallah Allah Ta'ala b'a ka ciden dɔn kosɛbɛ dusukun min bɛ Muhamadu la nin waati la weleli min bɛ kɛla a bolo nin waati la nin bɛ kɛla ni ikhlasu de weleli ye maaw tɛ kelen weleli la dɛ dɔw bɛ yen inna lillahi ibadan idha arada maa dɔw bɛ yen n'o ye Ala wele dɔrɔn c'est sur le champ maaw tɛ kelen ye weleli la maa dɔw ka weleli bɛ kɛ ni ikhlasu de ye n'o ye Ala wele Ala b'o dusukun dɔn Ala b'a dɔn ninnu kɛlen bɛ ka weleli min kɛ o kɛlen bɛ ka weleli bɔ o sɔnɔmɛ ni o dusukun ni o hakili n'o miiriya ni o joli yɛrɛ de la ani o kolo n'o fasa n'o bu bɛɛ o bɛ ni Ala le ka nin waati la subhanallah i bɛ Urwa lajɛ Urwa ibn Zubair Ala kɛra ka sahaba cɛ belebele dɔ bɛ yen ko Zubair maa ta minnu ko fɔla ko dɔtɔ arijinɛ kɔnɔ a dencɛ Urwa a sen bɛ tigɛ a la don min bana de bɔla a sen na dɔgɔtɔrɔ ko fo k'a sen tigɛ a ko baasi t'a la mais sen bɛ tigɛ ni condition min ye fo a ye gulɔ le min ka fɛn dɔ min ka bɔ a hakili kan a ko tuɲa na ni sentigɛ kɔni bɛ kɛ aw ye n sen tigɛ mais fosi t'a to ne bɛ fɛn ta fɛn min b'a to n bɛ bɔ n hakili kan dimi ye gban kunna n kɔni sɔnna sentigɛ ma ni méthode gbɛrɛw bɛ yen ni pratique gbɛrɛw bɛ yen n bɛ se sɔnna o ma mais ka fɛn dɔ le min ka bɔ n hakili kan ka sɔrɔ sariya la bɔda bɛ se dili ma komi ni maa bɛ fɛ ka opération kɛ piqûre minnu bɛ k'i la pour ne pas que i ye dimi senti o ɲɔgɔnna le fɔla yan ko k'a tɛ sɔn n'o ma ɲa sentigɛ kɔ o ye na ka n'a sen tigɛ ale kɔni bɛ sɔn min ma n'o b'a sen tigɛ o y'a to n'a donna seli la dɔgɔtɔrɔ kabakoya la adamaden sen kɛnɛma bɛ se nana cogo di ka tigɛ a la i ma fɛn ta min b'i bɔ i hakili kan Urwa ko ne le sɔnna aw ye na ka na n sen tigɛ k'an to seli la parce que ni ne banna don la seli la n bɛ n yɛrɛ di Ala ma ni ne banna don la seli la miiriya tɛ foyi la ninnu dusukun tun ka se ni ikhlasu tun b'o ka baaraw la malgré a ye maaw invité ka na k'o ye n'a sen tigɛ k'a to seli la ikhlasu le tun b'ale la a ka seli la a tun b'a yɛrɛ dɔn Urwa sen nana k'a to seli la k'a to sujudu la dɔgɔtɔrɔw bɔla a kɔfɛ k'a sen minɛ aw b'a dɔn à l'époque waati tɛmɛn'u la sen tun bɛ tigɛ ni mun de ye médecine tun ma développé sen tun bɛ tigɛ ni si de ye menuisiers o bɛ si min ta ka yiri tigɛ ka fauteuils labɛn ka chaises labɛn menuisiers bɛ si min ta ka yiri tigɛ n'a ye o si le tala ka adamaden sen kɛnɛma minɛla ka a tigɛ ka bɔ a la mais min kabako ka bon n'a bɛɛ ye sen tigɛla a ma bɔ a kalama ya salam sen tigɛla a ma bɔ dimi kalama ya salam sen tigɛla a yɛrɛ ma dɔn ko kɛla mun na parce que bato min bɛ kɛla ale bolo ale dusukun n'a sɔnɛmɛ bɛ Ala Ta'ala de subhanallah silama maaw tɛ kelen dɛ k'a fɔ ko adamadenw ye kelen nkalon don maaw tɛ kelen Ala Ta'ala bara maaw an yɛrɛ tɛ se kɛla kelen yɛrɛ Ala yɛrɛ b'a ka jɔnsɛnw ta n'o kuranɛ kɔnɔ وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما على باك جونسن موتانو موت كلنا il faut même pas comparer les hommes non on n'est même pas même chose neni maw an yɛrɛ tɛ se lala sahabaw ma k'a fɔ ko maaw ye kelen nkalon don sahabaw ka fisa ni anw ye Abubakar ka fisa n'an bɛɛ ye Abubakar kelen pe ka baara ta ni ka bila bascule kan a kelen pe dɛ Abubakar ka baara ta ni ka bila bascule kan kɛra ka mantow na
ebe kera ka manton beta ko lu tata ka bla bascule kelenga Abubakar kelen pe ka baraka buli ka fo ko mawu ye kelen galondo mawu te kelen ye différence mi me adamado ni yoncha ode alanya saranya yi jamu kote shia kote jamana kote couleur kote mais alanya saranya de be mawu bonyona ala kera yo ko fo fi mamam sani gbemam sani fi mai arabu mam sani ni mam mamin kafsa ala yoro ode maye mamin slana alanya ode be ambo nyongona don mawu ye kelen galone mo te kelen de ala taala bara mawu te kelen o ko son kiyama lo ala yi groupe la clan do be awlu ye kini bolo fanfe lawye do be olu ye bolo jugu fanfe lawye do be abe fo luma ko sabi kunaw mawu ye kelen ni mawu ye kelen kiyama lo ambe me kelen groupe kelen la groupe ira clanino ngo do loto arsusuma koro do be tile koro mawu te kelen de do to arjina kono do tina do la arjina kono do to jahannama kono mawte kelide do be seratu teme nyatu ni nyaele me do be olute se seratu teme no lube be tasuma le mawte kelide an kana mawke kele adama do be bonyo makabo ka bara mawlima an fawni an baw condition follow sharatu follow ka alaw taala woli ikana teme sheikhu fe ikana teme muri fe ikana teme karama serafe iyere ye ki yere ka karamo ye yere ye ki yere ka ala woli lay akani ikhlasu ni ma nyini ngala ikhlasu la ikhlasu yo munye ko ka bara kere kere ala yere kusu akora de boy bara min ke tombolo ni nte to nyini na da nte nyere ke susella e ka yara ka mo langa shibona ka fo me susella de nyere de be wuli kanga selji ta kanga suseli ke miriya be ala de la me kanga ala de wole abe fole ma ko ka yoro bara kere kere ala taala saraka bobe ilo nya boka di alama al aboton ku ni maw nya lalaka ala ba don ka fo ma boni waso ni yere nya boni liman nya de nya boni ala ko de nya boni deme miriya de abe fo de mako ikhlasu mime la faram fo chama ka la fili artusu kan asko badawa parce que warbale be la fili ambulo o tede o ye waso le o fana julumune ala to fe waso do julumune fana maintenant fala ko ka di ala ko la wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun nyame ko karama sara wa fladi I karama sara do bara nyma kede ilo nye fere ke ka teme karama sara la wa fla min di ala ko la ne wa sabadi o te waso yede kada kan bara nyuma miriya le blala ele be fe ka ke ka teme o sabati la Abubakar ka wati la anu o sabati la kera ka wati la Abubakar no Umaru ya fo bi ko ni ne be fere ke ka bla Abubakar nye dina mademena aya kan nafolo klante ta kanadi Abubakar ya kan nafolo beta kana Umar ko non konte sella Abubakar mako Usmana ye munke ale ya kan nyogome keme saba wala ma plus ana ko fadoni Usmana nana ko bela ka foni di ala kera ninta anye kele préparer nay ka fo maw ye kele ante fara nyogone la sa maw te kele nye ay kana do yete ka fo ko dor ki fara ni mala de tumado ala uta ala ka don sen mando ebe doye kadaka abieni me kanya be mobili dagbelen ko ka soro valeur fo itala Allah taala barala atala kunmano ala sura le mawte kelene donc condition folo am fawni am baw ni yefe ala yika woleli jabi emi me furu ko la e ma furu soro folo emi me den ko le ma den soro folo sebe ko keneme ke min kamana gba e jija ye ala woleni ikhlasu ye ala yere wole ni dusukunye kasi ala nyakoro dan fen kana bo kalama I yere di Allah taala ma ni suseli la nyanama ya Allah taala ki yere sege ka Allah taala wole akay ni Allah so na bina resultat mai o ye condition fole condition flana o de ye al ibtiadu an shirki wa su'al ghayr Allah fala yad'u al muslim illa Allah لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله أكونديشن فلانا نني إياك الله تعالى كوسو فين فين فلان كفوياي كأنت جانيا كبو فلان كفويا ما الله تفلان كفوكا ولي جابي ده هنو فلان كفوكا بو الله تعالى سبحان الله دام فين منو كبو الله يدو كلو كوكا كبو الله أتيا فاوما no sala ni bara la ole flanga foya te se tole donina ko ala bi haju no ya ne balakaw mena duwa kala de men bam so ikene me ka duwa ke todi e ka warbe la tala joni makay duwa ki duwa su mane ketuye a duwa men ketuye mami e ka ko laje e ben na folo la ta odema ki ka ko laje o ye flanga foya de folo
ala moneni mi koro ma mi ya baraka o e flanga foye ole fana mina e bla saraka bola kaso o de e ka bara fle ye o ye flanga foya bara di ma tala fleli kala fe kolonfili la fe chengela la fe berela la fe ka fo kwa yi ka konya laje e ye flanga foye e mina na fe e ye flanga foye ina na flanga fo fe e jija de le binani ala ti ka bato foyi fe olu bebe silamaya ni almamiya ni karamogoya le tɔgɔ ta k'a la o yɛrɛ la ne ye karamɔgɔba ye n'an fɛ min ka koɲa lajɛ i bɛ sefa 20 di yan sefa 10 di yan min ka koɲa lajɛ ni ala sɔnna ni ye min y'a la n bɛn'o f'i ye o fana bɛ sin ka tile 3 ta dɔrɔn n'i ka koɲa lajɛ n ye nin de y'a la i b'i kali k'a fɔ k'a taala kuma ni ala ye le ala ye e ka koɲa fɔ ale ye ko ale ye na ka na o f'i ye maa julumuntɔ adamaden julumuntɔ ale yɛrɛ tɛ s'a yɛrɛ balila ka problème ma a tɛ s'a den balila ka problème ma a muso yɛrɛ b'a kɔrɔ yɛrɛ o yɛrɛ nasɔngɔ yɛrɛ t'o kun sɔgɔma o kan ka kɛ cogo min ele yɛrɛ natɔ a ma ni kɔnɔnafili min ye a mako bɛ e ka nafolo de la k'o k'a ka nasɔngɔ ye o y'a fɔ e ma k'a kɛtɔ e haju ɲɛnabɔ la an balakaw aw tɛ to aw kɛni bɛ ka valeur di ninnu ma suguw ma ka ɲina alaw taala kɔ maa min tɛ se a yɛrɛ bɔla ka kɔnɔnafili la ɲindimi min natɔ a ma sini a m'a dɔn o bɛ se k'e ka koɲa lajɛ cogo di kundimi min natɔ a ma sini a yɛrɛ m'a dɔn a yɛrɛ bɛ bɔ ka taa taama na accident bɛ kɛ n'a a t'a kalama a bɛ don a bɛ segin a ka bon na hɛrɛ bonda kɔnɔ mobili b'a tan k'a bɔnɔ a ni la a t'o si kalama o de bɛna sigi ka e ka siniko lajɛ k'a fɔ e ye k'a sɔrɔ a t'a yɛrɛ ta kalama e kɔnɔnafilibale de tɛ dɛ fosi man d'a ye kasabiyaba b'o kan na fani belebele b'o la basan belebele b'o la parfum ɲumanw b'o kan o sigin bɛ salonbaw la n'anu banna o ye la dɔrɔn paf non lui là c'est un grand marabout anu yɛrɛ bɛ publicité le daminɛ lui là c'est un grand marabout maa dɔw le b'o bolo olu le b'o lancer ko nin ka duwawu tɛ bi dɛ n'i nana nin fɛ i ka problème la jani ye n'a fɛ ye fɔlɔ maaw bɛ tolon kɛ i hakili la donc déjà tu as une idée sur la personne. Chez toi, la personne peut faire tout. Elle est venue au Kabona, avec 5 bidons de taka labo ka dima, jido bola kiyomi, imalo jini bola yoromi, imalo ayeminke jini na, ado yerebe jido yerebe nyene jile bekala. A karamo barasu do be no yo nyene jike o ka jikuntana ka di awma, ebe sa, ete bo luko, asabe nunu kalama, nunu be aw yere le baraka to, aw be to o luko, parce que o mako be awle la. ele fana bɛ to min kɔnɔdimi dɔ bɛ tɔn e kan dɔgɔtɔrɔ b'a filɛ ɲɛ bɛɛ ma bana tɛ i la ka sɔrɔ i ye adamaden don ɲɛgɛnɛ ji min poison bɛ ɲini ka ɲɛgɛnɛ ji min faga maa min yɛrɛ tɛ dumuni ɲuman kɛla e y'o ɲɛgɛnɛ ji min e yɛrɛ fana fɛ n'o karamɔgɔba dɔ le y'a ci ma ji dɔ bɛ ci e ma ka bɔ ni farafinna ka na di e ma yan e tɛ i yɛrɛ lajɛ ka yɛrɛma ɲininkali kɛ ji nin bɔra fan jumɛn maa dɔ de ye ji nin labɛn a y'a labɛn ni mun de ye e mako tɛ o la o bɛ ta dɔrɔn ka na di e ma e fana bɛ sin dɔrɔn k'o ta k'o utiliser daminɛ kɔnɔnafili le tɛ dɛ ala ye hakili min di an ma n'an ma hakili min ta k'a labaara ka adamadenw poids mesurer ka ala ko yɛrɛ lajɛ wallahi an bɛ to fili le la fo ka saya se an ma il faut rompre avec tout ça c'est pas vrai c'est des mensonges a ji minnu b'i bolo bon na a ta y'a bɛɛ bɔn y'a bidon lafili a maaw ka numéro fana y'a supprimer ka bɔ i ka téléphone na e ma ye ni seli waatiw sela ni sunkalo seli sela ni selidenni sela o b'i wele daminɛ saraka dɔ ka kan ka bɔ i bolo n ye suko dɔ k'i la ils sont tellement forts n ye suko dɔ k'i la a bɛ suko kɛ e la a tɛ suko kɛ mɔgɔ wɛrɛ la fɔ mun na a bɛ suko de kɛ e la n ye i ka suko la i ni saga ni de saraka bɔli ka kan le monsieur veut manger dans toi aussi tu es là tu ne travailles pas avec ton mind tu commences à faire sortir ton argent tu l'envoies c'est pas vrai a ye mun suko k'i la ok, a ye suko k'i la, supposons on accepte. Il a fait un rêve, il t'a vu dans le rêve. Tu lui poses une question. Tu dis, karamɔgɔ, comme il y a suko kɛ ne la, i ko n ye saraka bɔ, ne b'i ma ɲininka. N y'a mɛn cɛ dɔ da a bɛ fɔ a ma ko Jane. N y'a mɛn a ka direct le la. A ko n y'i ma ɲininka o ko est ce que ala kɛra tun bɛ a fɔ min kɛ ko a sukola su Umaru la. A sukola Umaru la. A ye Umaru muso ye arijinɛ kɔnɔ a sukola Bilal la a ye Bilal y'a yɛrɛ ɲɛfɛ arijinɛ kɔnɔ est ce que ala kɛra y'a fɔ Bilal ma k'a ye saraka bɔ wa est ce que ala kɛra y'a fɔ Umaru ma k'a ye saraka bɔ wa mais karamɔgɔ e bɔra n'i ta saraka bɔ nin ye fan jumɛn y'i jɔ y'a fɔ n ye
n'a ka réponse d'i ma n'a ka jaabi d'i ma non ni ka ɲɛ yɔrɔ yɔrɔ kana fɔ ma ko jani. Mais le monsieur, il n'a pas besoin de ça. Il sait que ce qu'il fait là, c'est un anarkudo. Lui, il n'a pas besoin de ce que le prophète a fait. Lui, ce n'est pas son problème. Lui, il cherche son argent. D'après les Ivoiriens, il cherche son mangement. Toi, tu es un gaou, tu ne connais rien. Il est en train de jouer avec toi. Il est en train de jouer avec ton esprit. Parce que tu ne connais rien. Est-ce que nous nous reçons al ni dollar doma, y drogi doma ko yenyasi mauma mamu nous boyere kalamo ka dina la wallahi oteso. Non, lui là je peux pas parce que lui il est en train de gâter nos mangements. N'tegwere nous là parce que nous olu ko le ko kera. Donc mama be sunna ka mama be ala kera ka tasla ka al ni o tiefa diamana. Otegwere. Parce que nous on sait que c'est des anarches. On sait que tu en follow te. On sait que mauka na follow le beta obolo ka balo là. Nous tenons bon mais ça ere balla ni ni mo se ka mukele. C'est des anarches. Ado le besin de dronka. Ki wole ka téléphone numéro ka. Alors alhamdulillah itanya na ima kunya na do ya kan cousin do la ko me boleli la ka bo nta jamana ko fola quoi ne ye jamu suguni ya fo ko alhamdulillah afa alhamdulillah itanya na ka be ka ko benyana ibado ma min kene me ki wole wa ne ye ni jamana ni karamo badoli c'est-à-dire c'est des escrocs, ils savent tellement placer les mots, ils savent tellement bon nous les be karamo ya be tochi nous les be lonin kala tochi nous les be alaka jonjuma tochi karamo ya ere mante ka fo nous ere te karamo ye mais faut yo ere bla karamo ya murani la ka profiter ka plon adama dona ka mau kan na folo sama ne mi ko ka shukolila puis sarakabo e jija mama ko ka shukolila ngi yesho domne la de yesho sarakabo ngi ye buru domne la de ye buru sarakabo ngi ye kamin domne la de ye kamin sarakabo ngi ye shia domne la de ye shia sarakabo ngi ye mishi domne la de ye mi e ba fo ayo jone ya fiye ko ni shukola ni na ko ni sarakabo le kaka adama de me sarakabo ka bu yere lila mais shuko condition te ka fo ali kanime ka minu yere jate ka fo ko bika shuko fasar la ye yere koroside ebe se maou mani ngale ka shuko korola mais lui n'a pas le droit de te dire de faire le sacrifice pour ton rêve là non c'est pas la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. La sunna nous a enseigné comment le prophète interprétait les rêves sallallahu alayhi wa sallam. Après sa prière il faisait face à ses disciples dans sa mosquée Masjidul Nabawi celui qui a fait mignation donne chocolat donne ye shuko ke kunu atumo baroka shuko la ma ndo bla saraka bola de comme bi anyoko bo anyama kabla nyagore mo le kadani no saraka bole be adamaden tabi ni ko me fe ka adamaden escroquer ka yana folo ba ku yendo saraka bo système la nyemi e ka kula ni saraka bole kaka ikanga saragi belebele no bana fola chelu nyene comme ka papier ko bana et ala sona saragi ani chien ale yere bi laje qui a position là quelqu'un qui est aux États-Unis mami mais Amérique maintenant blala chez sarakabola mami mais Amérique au ben michile sarakabo parce que Amérique les jamana bay New York Atlanta Philadelphie Washington et olu be farafino olu ken me ka jamana ba to no olu bi le bla chez bola non dans ton rêve tu penses qu'ils sont gaou ils savent que tu es aux États-Unis combien 50 et quelques 52 ou bien plus même d'états. Et ils vont te dire de faire sacrifice de comment on appelle ça, poulet. Jamais au Tinibla chez Sarakabola Bi, au Tinibla chez Sarakabola Sini. Un point intérêt. Et les beaux Européens Qatar, il est en France, Paris. Et c'est un Parisien. Donc, alhamdulillah. Et Bamso Mentala Soreille. Et Ndenjabe Touaboulade. Et Ndenjabe français avec Belgique, avec Canada, avec Angleterre. Aya sebe ko banade ok nala sona mena baraki dinke sarakani nete toi ta maman aussi comme elle est perdue toi ta maman aussi veut tellement ton bien ton réussite donc la maman maintenant va te chauffer hey warla na korokoroni warla na jona ni ala mambam so kala famille ke bay parce que obetlu lule hakilla ka chaya muso do ya denko muso be fa de resili adenka na to ko fe no lu tolo era soro ni kon na fito ya bono be sinka tolo nga ambamso hakila ambamso alu fana tala mu nyini nunu ka bona
Karamo ba fala ɲɛna sunni tila abe wajibili lamɛnna waati bɛɛ abe wajibi lamɛnna waati bɛɛ ele bɛ se cogo di kɔnɔnafili bonda kɔnɔ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ maa dɔ ka bon na k'a i den ka ko filɛ ye bamuso fana bɛ taa o la ele den min fana bɛ wajibili lamɛn i bamuso b'a fɔ ko ala n tali ka ko lajɛ mais il faut dire la vérité à ta maman kini bamuso dɔgɔya na i sabariya kɛ ala kosɔn n bɛ dalenba di ye n tɛ fɛ i tɛ i yɛrɛ sɔrɔ ninnu fɛ tuguni i y'a kɛ ala yɛrɛ kosɔn n na i ka di n ye kojugu i déplacer ka taa ninnu fɛ n'i b'a julumu lɔ ne ba i t'i tulon a la ni ne ka ko le bɛ ɲɛɲini na i bolo n ba e yɛrɛ le ka kan ka duwawu kɛ ne ye ka da kan e ka duwawu tɛ bɛn ne ba wari ta i t'a di alimamuw ma o ye duwawu ɲini silamɛw fɛ jumadonw na misiriw la ne ba wari ta i y'a di dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen ka dɛsɛbagatɔ ladomini ne ba ninnu bɛɛ ye ko ɲumanw de ye mais i kana taa ka taa n ka ko ɲɛɲini dɛ i kana taa ka taa n ka ko ɲɛɲini parce que bi fo an fana ye an baw ma dɛmɛ n'o k'o bɔ filankafoya sira kan jɔn bɛ diɲɛ k'a fɔ kiyamalo i bamuso ye ta i ɲɛkɔrɔ k'a lafili tasuma la maa si ala ko ibrahima fa bɛ don tasuma na ibrahima fa bɛ ta ibrahima ɲɛkɔrɔ k'a lafili ta la parce que ibrahima fa sala k'a to filankafoya le la a sala k'a to jubato le la ala fana ko k'a tɛ yafa filankafo ma ibrahima b'a fɔ ko ala dɔgɔyama jumɛn bɛ yen bi ka fa ni den cɛ janya ka bɔ ɲɔgɔn na ibrahima alayhi salam ala teri cɛ ala ka nabi ɲuman ala b'a fɔ a ye ibrahima i fa ne ala ka arijinɛ filankafo tɛ don ye i fa tɛ don ne ala ka arijinɛ kɔnɔ ala bɛ sin dɔrɔn ka ibrahima fa ta azara k'a kɛ suruku ye suruku k'a ta k'a lafili jahanama kɔnɔ ibrahima yɛrɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ibrahima ye ne ala ka arijinɛ filankafo tɛ don ye donc si ta maman est sur ce chemin là wallahi il faut être courageux pas la ta maman kuma n'i ba ye hali n'a ka ko ka gɛlɛn sunna alimamuw wele i bɛ farafina yɔrɔ min y'o ci i bamuso ma o y'a ladi ka ala ko fɔ a ye ka limaniya fɔ a ye a ye nin paratiki dabila parce que bamuso dɔw bɛ yen kabini olu sungurunama karamɔgɔso la ta o furula karamɔgɔso la ta o don dɔ la furula karamɔgɔso la ta olu y'a ko bɛɛ karamɔgɔso la ta il faut jamais laisser ta maman nin bonda kɔnɔ i y'a kɛ alaw ta ala kosɔn chacun connaît sa maman bɛɛ b'i bamuso dɔn i b'a dɔn a bɛ min kɛ il faut jamais a bɛ na ni ko ye ɲaɲa m'a fɔ i y'a nɛni dɛ m'a fɔ i ye jama kunna kuma ni bamuso ye nɔgɔya bolo ma n'a t'a faamu na ye alimamu délégué ka taa kuma n'a ye si réellement tu aimes ta maman parce que ninnu ka jugu maa min ma farafina ni bɛɛ o de ye an baw ye e o ka jugu an baw ma dɛ i moins tellement les mamans en Afrique subhanallah parce que a b'a dɔn musokɔrɔba bɛ n'ale fɛ waati waati musokɔrɔba nin ta tɛ tuguni sinamusoko ye musokɔrɔba nin tɛmɛn'o bonda kɔnɔ o ye sinamusoya ko kɛ o nana karamɔgɔso la sinamusoya ko kɛlɛ ɲɛdiya cɛ ye u nana mori baaraw bɛɛ kɛ bi o bɔla o bonda kɔnɔ denw de ta bɛ ɲɛɲini na sisan n den ka kan ka taa ɲɛfɛ fo n den de ye kɔrɔta fo n den de ye taa ta donc bamusow bɛ denw de fana ka ko ɲɛɲini daminɛ k'a sɔrɔ e de kɛlen bɛ k'i den siri julu gbɛlɛya hali ni alaw ta ala bɛ fɛ k'a foni dɔɔni ka hɛrɛ k'a ye a b'a fɔ ko non ko nin ba bɛ filankafoya la ne ala tɛ filankafow fɛ donc i b'i yɛrɛ siri julu gbɛlɛya i b'i den siri julu gbɛlɛya i b'a ka ɲɛnamaya gbɛlɛya bolo parce que danfɛn min man di ala ye ala yɛrɛ mako t'o la o ye filankafow ye donc condition filanan an y'an jija k'an cɛ janya ka bɔ filankafoya ma filankafoya b'i donni na min dili ma k'i y'a siri cɛ ma nin cɔ a b'i cɛ ma i y'i yɛrɛ débarrasser ka bɔ a la min dili ma k'i y'a bila i kama i yan k'a bɛ n'i latanga min dili ma k'i y'a siri yan a b'i yɛrɛ la min dili ma k'i y'a dogo i kunsigi kɔrɔ cɛ nin bɛɛ b'i kunsigi la tɛ n'i yɛrɛ bila kɔnɔnafili foyi la ala tɔgɔ sɛbɛnw ta kuranɛ kalan k'i yɛrɛ latanga a la kira tun bɛ duwawu minnu fɔ k'a yɛrɛ protéger k'a yɛrɛ latanga kira y'o bɛɛ f'i ye a y'a f'i ye le parce que a k'a dɔn ne ni e mako bɛna s'a ma n ko n'a tun bɛ bɔ ka taa kɛnɛma duwawu sabatila a la n'a tun bɛ don a ka so kɔnɔ a ye nin bɛɛ fɔ de ne ni e y'a lamɛn ou bien le prophète c'était pas un comédien ou bien un cinéaste comme ça il vient tourner un film non tout c'est dit et ces pratiques là c'est pour toi et moi. Le prophète te dit sallallahu alayhi wa sallam en sortant faut dire bismillah tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillah, il sort avec le nom de Dieu. Tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Je me confie à Dieu. Il n'y a pas de force ni de changement sauf la force de Dieu. Tu te confies à Dieu en sortant, c'est ce que le prophète faisait. N'a tu me bois bismillah, me boli ninkani ala toy.
tawakkaltu ala Allah nga nyere karfa ala la nga nyere karfa ala ma nga nyere seme ala la nga nyere di ala ta'ala ma wala hawla wala quwwata illa billah chogoyate fangate forcité puissancité fo ala ta'ala ta e boro fa ka bo kenema ya fo idala kira ya fo chogo mina anne senman kan ele fana ya la segi o chogo la innen kan al ni ne ma senya ko ala kirata mais ye ala kira la deri ni ala sona be protection kono faut qu'à iboka ikose ibi Allah Ta'ala ka protection kono. On voit que ça c'est trop lent. Ah non, ce que le prophète a fait, ça c'est trop facile. Subhanallah. Comment est-ce que tu peux traiter les propos du prophète que c'est facile? C'est comme ah mais ça faut la ni le canara sallam subhanallah. Le prophète qui ne parlait pas poussé par sa passion et tout ce qu'il faisait, tout ce qu'il disait, le prophète avait l'habitude, en sortant, il invoquait le nom de Dieu. Il cherchait la protection de son Seigneur avant de sortir. Ni jamado yela bolo yoro minu be mo la slan. Nunu ka dabaru kabo kafuru siginime maka kafuru siginime o kenime ka flani nyajugu yo kenime ka flani ni konna flu yo wala ma ye autorité ye islamime do mu sabati la Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim kiratu men nule fo eleni Allah Ta'ala che kira kuma kan senema nunu be sella filane ni ebolo chodi kan yere bla kono na filla dunya. Nous on copie toujours l'original, c'est ça le problème entre nous et les autres. Nous on copie l'original qui est le prophète. En copiant l'original, nous sommes sûrs et certains que nous sommes sur le vrai chemin. Mais en copiant la photocopie, dis-toi qu'il y a toujours un problème. On te dit le prophète a dit ça. Authentique dans les hadiths, authentique. Donc à quoi sert encore de te fatiguer la tête? On va à l'école pour être intelligent. On va à l'école, il faut avoir un peu de discernement. C'est-à-dire il faut savoir distinguer le mal et le bien. Qu'est-ce que nous devons faire? Pourquoi nous sommes... Aujourd'hui, quand on parle de l'éducation, là, ça nous aide. Quand on parle de l'éducation, là, ton enfant qui va à l'école déjà, il est là, va hakli d'aile. Donc on a été à l'école pour ça. Anyadon, anementali kaka, anementali maka, Allah Ta'ala bode ke abe hakli da demande maleko ka mumane dugumado. Donc idiga flanga foya neni e yanyere senya ka bama bara nyumate flanga foka bo Allah Ta'ala flanga foka bo Allah Ta'ala ka flanga foya tu donina e koni me ishiba ala wolela. E nyene ka foko komi me kanga jabi mawi ka soro fitna le dole be kanga fara i ka flanga foya ka. Donc amala Ta'ala dalika no yambe ala mo kala condition condition flana ode ye ki chejanya ka bo flanga foya mani ala sona ni ala Ta'ala dalika do be jobe condition sabana husnu zanni billah ole ye ka i woni ke ni miriani i hakilina ta seniya ala kula kuma nyeni fanya wajibilité meni kana ala ko keni sika ko ide est-ce qu'affaire de Dieu la même c'est vrai subhanallah e ni miria juye kana ala made est-ce que ala ko ni yere tien déjà e yere woni ke maseniya ala ko yere la déjà e yere woni ke senmante masam ga ko le bono wole chodi kabi ka wole li jabi déjà tu doutes de ton papa est-ce que lui là c'est mon papa même est-ce que ni le bene mais à partir du moment que tu doutes de ton propre papa que est-ce qu'a dénébillé subhanallah est-ce que imaginons que il faille alors qu'il faut qu'on denke ni me ka blanc kuna qu'il faut qu'on était à faille mais le papa aussi va prendre sa position donc Myriam kakan kabo adamadena alako kana alako la senia i woni ke senia i ka penser au senia il faut que tes pensées soient positives. Je suis un serviteur de Dieu, je suis l'esclave de Dieu. C'est Dieu qui m'a créé. Je l'adore, je l'aime, je dois l'adorer. J'aime prononcer son nom, j'aime lire le Coran, j'aime mon Dieu, j'aime ma religion. Ni Allah ko fola mesawa parce que Allah yare kadinne. Nte sikala la de. Miria fana miria juufo ete na ala ko la. Non non non, husnu zan. Préjudice minu be na wala. Ne miria relation ta la baton dablawa. Est-ce que kiyama koni yere tuyewa jahannama koni yere est-ce que karamo ya ko masla ne tawa qur'ana koni yere est-ce que mo le ma sebe wa miria yere cheme déjà ibrahima ko bla ko dola komite ko mai anyeni yoroni laje mais subhanallah Allah Ta'ala diana mo minu woni keno miriani o hakilina ta kaseni ala kola al niyo qur'ana kala no sinaka qur'ana la mais subhanallah ala ko ni qur'ana kalana tuliyat alayhim ni qur'ana kalana iba yo dusuku me yere o nyaju be digidamna
parce que o dusukun fani bɛ ala la o dani bɛ ala ko la ala ko ka d'o ye ni ala ko banna fɔ la ala yɛrɛ bɛ sin ka diya o ye olu miiriyaw ka ɲi o dani bɛ ala la o miiriyaw ka ɲi o hakilinataw ka ɲi o waninkaw ka ɲi jani ye ala ta'ala wele dusukun seniya miiriya seniya i kana ala ko jigini cɛ miiriya jugu ye dɛ k'a fɔ a tɛ se ne miiriya la nin ye masako nin yɛrɛ tiɲɛ t'a la i sabari i miiriya b'o la dɔw bɛ se ma ɲininkali kɛ la wasuwasu fana bɛ adamaden dɔw tɔɔrɔ k'a sɔrɔ olu miiriya t'o ye dɛ parce que wasuwasu ye bana cɛjugu ye ni a bɛ adamaden na wasuwasu ye bana jumɛn ye i bɛ mɔgɔ dɔ ye ten ala ka d'a ye ala ko ka d'a ye mɛ a ni bɛ sin ka lafin a bɛ sin ka miiriya jugu ta ala ko la shetana le bɛ na ka na kulon kɛ a tigilamɔgɔ la o waati an ye ko faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na ni wasuwasu b'i la ale le b'i bila sika ba la ale le b'i bila sika ba la a b'i intention jugu dɔ la na miiriya la qu'est-ce que tu dois faire wasuwasu il faut pas prendre ça en considération na miiriya sugu nani la il faut jeter il faut rejeter moi je sais que mon Seigneur il est là je sais que mon Seigneur il est miséricorde je sais que Allah subhanahu wa ta'ala il m'entend je sais que mon Seigneur il m'aime il est yo miiriya ta ka miiriya cɛjugu ni dégager ka bɔ i kunna parce que wasuwasu do shetana ka miiriya do kuranaw kalan kurana sura kalan wasuwasu bɛ aya minnu la pour que ala ye ni miiriya bɔ gbɛn ka bɔ i la kul wallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas i yɛrɛ gbɛrɛ ala ta'ala la ni kurana kalan ye sura min bɛ cɛjanyali kɛ ka bɔ i la shetana ka miiriya cɛjugu ninnu la an bɛ ala ta'ala dali ka a nɔgɔya an bɛ a sabanan o de ye ka miiriya ɲuman ta ala ko la ala yɛrɛ y'o fɔ hadisi kurusi kɔnɔ ko ana inda zonni abidi bi ko ne ala ta'ala ko ni ye min jigi ale ala ko la ko ale ala fana m'o le jigi ka ko la dɛ ni ye miiriya jugu jigi ne ala ka ko la ne ala fana bɛ miiriya jugu le ta i ka ko la ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ miiriya la ɲa intention la ɲa wɛnikɛ seniya ala ko la kana k'i bolo sika ko ye dɛ wallahi n'i ye ala ko kɛ ni sika ko ye ala fana ko k'a bɛ i bɛ min jigi ale ka ko la ale fana m'o le jigi ka ko la an bɛ dugawu kɛ ala ma nɔgɔya la an bɛ se a naaninan an bɛ se a naaninan dugawukɛla ka kan ka miiriya jumɛn ta dugawu kɛ waati hudurul qalbu wa istish'aruhu li azamatillah n'i bɛ ala ta'ala wele waati min il faut que ton cœur soit présent il faut que ton corps soit présent il faut que ton âme soit présent il faut que cette concentration en disant que oui, Allah subhanahu wa ta'ala m'écoute. Ni ko ba de dɛ ala bɛ wele bolo waati min na i y'i yɛrɛ kun di k'i dusukun di wallahi ala ta'ala weleli maa dɔw bolo n'o bɛ ala ta'ala welela o concentration kojugu kosɔn jama min lɔnni b'o ɲakɔrɔ miiriya foyi tɛ jama la Allahumma hdina fi man hadayit. Il est concentré, il est présent, son cœur est présent. Dusukun sabatini men yoroni na dugawu kɛ waati a miiriya tɛ foyi la a concentré ni bɛ ala ko la nin waati donc pour que ala ta'ala y'i ka dugawu jaabi y'i dusukun di ala ma y'i farikolo di ala ma ye ala ta'ala wele weleli min kɛ t'i bolo ele bɛ ala wele miiriya bɛ Amérique la Dieu oh ya Rab Dieu je suis éprouvé Allahumma nti ala ndeme ala yɛrɛ b'a dɔn k'a ka jɔn nin kɛ nin bɛ k'a wele il est présent il est là a kɛ nin bɛ k'an wele donc i ye dusukun di weleli waati i yɛrɛ kun di weleli waati munna kɛ nin bɛ k'o fɔ o de ye k'i cɛ janya ka bɔ sika la k'i cɛ janya k'i miiriya bɔ fan bɛɛ fɛ i miiriya ni farikolo ni dusukun bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i yɛrɛ di ala ma weleli waati malaw ta'ala dali k'a nɔgɔya ala m'o kɛ a loruna ودي إطابة المأكل والمشرب والملبس والابتعاد عن أكل الحرام بكافة أشكالها قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشأث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغزي بالحرام فأنا يستجاب لذلك a condition duruna ni mafili a loruna
pour que Allah Ta'ala i ka duwawu jaabi o de ye an y'an jija k'an ka dumuni seniya an bɛ dumuni min kɛ a ye kɛ halala ye dɛ américain an bɛ dumuni min kɛ européen a ye kɛ halala ye dɛ an bɛ dumuni min kɛ australien a ye kɛ halala ye dɛ an bɛ dumuni min kɛ africain a ye kɛ halala ye dɛ i ka min ji i ka dumuni i ka malo ni ka kaba i bɛ min san k'a dun dumuni ye kɛ halala ye dɛ cɛ en Europe ici a ye fara mɔgɔ la ni halala kuma ye sa a se halala ko bɛ Europe ye wa an bɛɛ bɛ jufaw le don min na i kana jama ta k'i yɛrɛ juger a la e ni jama tɛna ma ɲininka a la o le fana bɛ adamaden dɔw encourager ala sɔsɔ baara kan tun kana munna ni kumana n'o a ko jama bɛɛ le kɛlen bɛ k'a kɛ donc le fait que jama bɛɛ kɛlen bɛ k'a kɛ chez lui c'est autorisé et pourtant jama ni e tɛna farala ɲɔgɔn kan i ka kaburu ɲininkali la e kelen pe le bɛ ma ɲininka i ka kaburu ɲininkali la i ka dumta seniya i ye tila fana k'i ka jiminfɛn seniya ka tila fana chapeau min bɛ n kunna nin doroki min bɛ n kana nin n ye n ka donfani fana seniya kɛra b'o fɔ hadisa la sallallahu alayhi wa sallam a ko a ye cɛ dɔ misaliya ta nin cɛ a bɔla voyage jan na nin cɛ nana gbanbanw b'a fan bɛɛ fɛ nin cɛ tilala k'a bolo kɔrɔta ka Ala Ta'ala wele k'a sɔrɔ nin cɛ a kɛlen bɛ k'a fɔ ya rab e n tigi Ala Ala ye n dɛmɛ Ala nin kɛ n ye Ala hamina ko bɛ n na k'a sɔrɔ Ala kɛra ko cɛ nin bɛ dumuni min kɛ a ka dumuni ye haramu de ele bɛ Ala welela ele ko Ala y'a kɛ ele ye ele bɛ kan ka min don mun nin jɔ haramu don fɛn dɔw b'i ka suma na silamɛya tɛ sɔn ye fɛn minnu to i ka dumuni na k'a kɛ i ka diinɛ ye fɛn minnu dumu haramuya olu b'i ka suma na i ka dumuni ye haramu de ye i bɛ ji min fana min fɛn dɔw fana m'a la min bɛ ji nin min k'i ma haramu ye mais c'est même pas ton problème ele bɛ balo haramu na i ka min ji ye haramu ye i ka donfani ye haramu ye i yɛrɛ bɛ balola haramu de la Ala kɛra kusɔrɔ sa fa anna yustajabu lidhalik ko Ala bɛ se nin ka duwawu jaabi la cogo di quand on se nourrit de illicite de haram nos invocations ne seront jamais exaucées ka balo haramuna ka mi haramuna ki i yɛrɛ donfani no haramuna Ala bɛ ka duwawu jaabi cogo di donc condition duruna pour que an ye Ala wele sans intermédiaire Ala y'an ka duwawu jaabi an y'an ka balo seniya an y'an ka dumta seniya an y'an ka donfani seniya seniyali kɔrɔ ye de a ye sɔrɔ sila ɲuman kan a ye sɔrɔ halala kan ele bɛ wari min ɲini na i b'a sɔrɔ la baara min na baara ye haramu ye ele bɛ tila fana ka o san suma na k'o ladon i ka denbaya kan ele ya baara yɛrɛ source ye haramu de ye hali n'i ye haramu nafolo ta ka taa don halala suma na ka n'a ladon i ka denbaya kan ye nafolo min don halala dumuni na o bɛ se k'i ma haramu ye o parce que nafolo min tala k'a don a la nafolo yɛrɛ man ɲi hali bi Ala ma nɔgɔyara an bɛ se a 6nan la o ye mun ye o ye al-ibti'adu anil i'tida'i fi du'a o ye mun ye maa min bɛ duwawu kɛ ka sɔrɔ damatɛmɛmɔgɔw don ale y'a duwawu ye mun ye damatɛmɛ de ka d'ale Ala ɲɛfɛ ye na sinji tigɛ Ala ɲɛfɛ ye n baden ni bonya badenya la Ala n tɛ fɛ ka karama sera ye subhanallah ale yɛrɛ ta Ala ɲɛfɛ ye n bamuso bɔnkɔrɔ le Ala ye nin saya labɔ nin yɛrɛ kan ten Ala tɛ duwawu so olu fɛ olu man ɲi duwawu k'i baden ye unsur akhaka zalim aw mazlum i baden min bɛ kan ka tɔɲɔli kɛ ye duwawu k'a ye Ala m'a bɔla tɔɲɔli la min fana tɔɲɔni bɛ ye duwawu k'a ye Ala m'a madɛmɛna mais ele bɛ duwawu damatɛmɛ duwawu le kɛ ka sɔrɔ julumu de sinji tigɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ale tɛ duwawu kɛ fo hɛrɛ foyi duwawu kɛ fo juguman o man ɲi mɔgɔ kan k'i cɛ janya ka bɔ o la ani ka duwawu kɛ waati ele miiriya
ko ala e ka duwawu jaabi ka sɔrɔ ala kɛnime ka ko belebele minnu ɲininka ele fɛ ele y'olu kɛ kɔfɛ ko ye misaliya bolo ma ala ko k'i ye nin baara kɛ k'i ye seli e ko k'i tɛ seli la k'i ye sun don e ko k'i tɛ sun don la k'i mansaw bonya e t'i mansaw bonyana ele bɛ ban fana ko alaw taala e ka duwawu jaabi maa b'a bamuso dɔgɔya b'i bamuso dɔgɔya maa b'a fa dɔgɔya b'i fa dɔgɔya maa b'a mansaw dɔgɔya b'i mansaw dɔgɔya ala do ko k'ale alaw taala bato ka kila k'i mansaw ladon ele ye ala labato k'i mansaw lafili i ma sɔn k'i mansaw ladon e ka duwawu bɛ se jaabi la cogo di donc an bɛ alaw taala dali kumakan minnu bɛ kan ka fɔ ka bɛn duwawu jaabi ma an bɛ alaw taala dali k'an ka duwawu jaabi alaw taala bolo ala m'o kɛ la alhamdulillahi rabbil alamin ninnu ye kɛwalew ye silamɛ ka kan k'i janto kɛwale minnu la duwawu kɛ waati an ye alaw taala wele weleli la weleli min ka se ni an b'an dusukun di weleli min ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين